Ça va? Oui. J'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh mon âme. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on a beaucoup ça. Ah, on met EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au muni yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herala kasegi herala dumunun kay berebereli kay nam moko be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemo ya ko fenfen ajora jorola kanisoja mogola ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogola anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jile la dunia silame munu me mali kono ani munu zigiro benodo dien jamana were umo ka fo sanwere o hijini o umura o baraw labe undamne nakaba op mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basiki kono agence Dunia akeme ko fere bela jile tige ka hiji ke jugo nyuma kalaw bela jile labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulo ka sagana ka wati bela jile la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jile la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busane de singa di agence Dunia Travel Service Jenywan kele mimbe auka hijini auka humura keka nya ale de do opana ni aube kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aube uka yoro nyini ufleni hippodrome yerela immeuble station soma yafula kulukoro sira dala opana minyi ka do agence Dunia Travel Service ye kube duga uke hijini umura ketugo nyuma ana musakau alaka noya silame bela jele innal hamda Kabeni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ courant na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se ka kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn ka cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'u kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa agence dɔ la kelen na. Aw bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinance, hôpital, laboratoire de santé, agence de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, minu, boulangerie, supermarché, hôtel, bar, restaurant, école publique, école privée, avocat, notaire, huissier, pharmacie, société de vente de véhicules,
jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier in sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45. ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko aw ni sɔgɔma bi ye araba ye novembre kalo ale tile 27 san 2024 bi sɔgɔmada in na an ka kibaruyaw olu bɛna tali kɛ wolomasiri tabaw olu ye minankura mun sɔrɔ n'a bɛ fɔ ma ko drone AKNC ale ye TPD kɔni kɔrɔkɛ kɔrɔba de sisan sa kɔrɔkɛ min ni ale nɔ an y'a ye waati min na an ka wolomasiri tabaw kun taara u yɛrɛ sɔrɔ Tenzawaten AKNC ale tun ye wulikajɔ dɔw kɛ yen a nafa n'a bonya kama min ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye kunun ko u ko maa kana caya pankuru jigi kɛnɛ na ye min yɛrɛ bɛ ɲɛfɔli kɛ k'an kana o fana jata a ko kɛra Zenda bɛɛ lajɛlen ma wele
an ye min sɔrɔ kɛnɛ kan an bɛna na o yira o la ani ale Sadio Kamara bɛ to ɲɔgɔn fɛ hali bi général de corps d'armée Wolomasiri Tabaw ka ministre Surasiw ka mina marayɔrɔ n'o o y'u ka musée a kun taara ɲɛda yen kan nin kalo in tile 20 an ye min sɔrɔ ye an bɛna na o fana ɲɛfɔ aw ɲɛna président Asimi ale ye jaabili kɛ ka kɛ ni nin waati in na ye kuranko gɛlɛya ye bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko a kun ye groupe électrogène 20 di sisan sa a ko k'a daminɛ aéroport la ka na se Badalabugu pont ma yelen fɛn fɛn bɛ yen ko ka lampadaire dulon a bɛɛ lajɛlen na o lampadaire bɛ bɛn hakɛ min ma an bɛna na o fɔ aw ye k'a daminɛ fana monument a b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Kɔnɔba monument cité administrative kɛrɛfɛ fo aéroport a ko ka yelen do fana na n'o ye lampadaire solaire ye a bɛ tali kɛ ale yɛrɛ bɛ musaka min bɔ a yɛrɛ ka sara la k'o di ka se ka maaw dɛmɛ ni o ye musaka in ale taara o la an na ɲɛfɔli kɛ o fana na bi sɔgɔmada in na carte biométrique a corrigeli yɔrɔ majɛ bɛ minnu t'a la o jɛkulu bɛna sigi an ka jamana kɔnɔ yaasa maaw bɛ se k'u kumayɔrɔ sɔrɔ cogo min na joliba ale écran o kɛra finman ye kabini kunungo an b'a yira o la sa k'a fɔ wulikajɔw kɔni tun bɛ sen na nka min ye retrait ko in ye an bolo k'a fɔ kɔni maaw bɛ wulikajɔ la hali bi u bɛ ka kumaɲɔgɔnya kɛ nka joliba kɔni ka licence tigɛli a kɔni seginna sen kan sabula u ka jaw tɛ ka sɔrɔ nin waati in na balontanko ta na sira la sa kunungo keba joliba u ye naani ni fu kɛ joliba la tulon daminɛ don ni nin kɛra n'an ma resɛziw match fɔlɔ don poule match fɔlɔ don foyi ma tiɲɛ fɔlɔ Stade Malien bɛ jouer yan bi an na tila k'an da don ninnu bɛɛ lajɛlen na a bɛ se ka faamuyali kɛ o ko la cogo min. Tawakalitu ala faleya an bɛ taa ye yani an ka kunnafoniw ma faleya denmisɛnnin minnu faralen ɲɔgɔn kan ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ olu ka ɲɛma ale y'an ka bi sɔgɔmada in na maa bisimilata ye Alhaji Keyita i ni sɔgɔma i nana ka na an ka wele fo k'i waleɲuman dɔn ani bɛ jɛ ka kunnafoniw di ɲɔgɔn fɛ n'Ala sɔnna ma an na tila ka taa faleya mun bɛ faleya bi an n'o ɲɛfɔ maaw ye dɔgɔtɔrɔso ko o kibaruya b'an bolo an y'a ye k'a fɔ waati laban ninnu na fana i yɛrɛ ye wulikajɔ dɔw kɛ i n'i ka tɔndenw aw ye baara dɔw kɛ n'o ye baki ko ye a bɛ baara wɛrɛw la fana faleya bɛ se ka manja mɔgɔw ye cogo min na ani min ye aw ka laɲiniw ye min ye dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min an na tila ka an da don o la an bɛ to Bamakɔ kɔnɔ Bamakɔ kɔnɔna na kunungo délégation spéciale président n'o ye Bala Tarawele ye énergie directeur Abdoulaye Djibril Diallo n'an b'a wele ko Adu maa minnu bɛ yen n'o o ye Bamakɔ gouverneur ye Abdoulaye Kulibali jamanakuntigi ale tɔgɔlama kɛrɛnkɛrɛnnenw min bɛ a yɛrɛ ka musaka min bɛ yen n'o bɛ ta ka dɔ di maaw ma o la o ɲɛmaaya bɛ maa min bolo n'o ye Agibu Danbele n'an b'a wele ko Junior olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunungo a b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Kɔnɔba monument Kɔnɔba jamanakuntigi ale ye laɲini de kɛ nin waati in na ko yaasa dibi dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min baara ka se ka kɛ min bɛna n'a to yelen kɔni fa bɛ tigɛ dibi ye san kalo 12 Asimi a ka maa min bɛ yen n'o ye Agibu Danbele Junior ko k'a daminɛ Bamakɔ kɔnɔna na siraba min bɛ bɔ Pont des Martyrs la ka taa aéroport la ko dibi kana don yen tuguni siraba min fana bɛ bɔ Bamakɔ yɛrɛ camancɛ la ni o ye Kɔnɔba yɔrɔ ye ka taa se Bamakɔ pankoro jigikɛnɛ na k'o sira fana ko yelen ko a ka mɛnɛ ye nin sira ninnu lampadaire solaire o 630 o bɛna na don k'a daminɛ pont Fadi la ka taa aéroport la min ye Badalabugu pont ta ye o bɛ bɛn 834 ma a bɛɛ lajɛlen ko a puissance ye méga waati 800 ye wa min ye courant ninnu ye
u bɛɛ lajɛlen bɛ mɛnɛ u yɛrɛ ma ko k'a sɔrɔ maa ma butɔn digi tile o de bɛ u la u bɛ mɛnni min kɛ sa o ye tile 10 o ye heure 12 o kɔni o garanti bɛ u la kuran ninnu a ko sɔrɔla min fɛ sa o ye jamanakuntigi ye ale de ko sa ko k'a lajɛ Bamakɔ san kalo 12 dibi banbali ko o man di colonel min ye Sheikh Mamadu Sherif ye n'o o ye kuluba yɛrɛ musakabɔba ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ye olu de nana sa ka na ɲɛfɔli kɛ jamanakuntigi ko ka baara min kɛ k'a ɲɛfɔ maaw ɲɛna Amara ORTM ale jabɔ a ko la ja in ale kan ka sɔrɔ aw bolo an b'o bamanankan lamɛn Musa Kone ORTM na ale ye tun bɛ kɛnɛ kan an k'ale lamɛn. O yɔrɔ la fɛn min ye an ka jamana camancɛ fanga kuntigi General d'armée Assimi Goïta ale ka hakilina kuraw sabatili ye n'o ye ka ɲɛda kura di Bamakɔ kin kɔnɔnaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ sahale min ni o tɔgɔ dalen don bɛn ni kelen n'a bɛ fɔ a ma ko Monument de la Paix ka taa bila Monument de la Paix ka se fo Bamakɔ Senu aéroport yɛrɛ ma i ka dɔn fo ka tɛmɛ Pont des Martyrs fɛ ka taa aéroport la Bamakɔ nin yɔrɔ ninnu min ye ka yelen di u ma Bamakɔkaw bɛ se ka taama ni ka taga ni ka segin kɛ nisɔndiya ani yelen kɔnɔna la cogo min na ka kɛɲɛ ni o hakilina ye o de ye baara dɔw bilara sen kan bi Musa Kone an k'ale lamɛn. Jamanakuntigi General d'armée Assimi Goïta ka dɛmɛ bolofara mɔnɔbɔli hokumu kɔnɔ yelen kuraw bena don ka bɔ kɔnɔba monument na Bamakɔ kɔnɔ ka taa Senu aéroport la n'o ye pankurunjigi kɛnɛ ye ka yelen kuraw fɛnɛ don ka bɔ Monument des Martyrs la pɔnkɔrɔ yɛlɛnda la ka taa Senu aéroport la sira dira o baara de ma jamanakuntigi ka kankɔrɔsigi kɛrɛnkɛrɛnnen ni a ka dɛmɛ waleyabaga fɛ jamanakuntigi General d'armée Assimi Goïta ka dɛmɛ don yelenko la sira ninnu matarafabagaw ye min bena ŋɔni fɛnɛ bɔ Bamakɔ meriba sen na Bamakɔ yelenko baara la siraba ninnu yelenko tiɲɛ yɛrɛ la meri de ka baara don meri de kan ka kɛ pour yelen ka kɛ yɔrɔ bɛɛ sanga ni wagati o kɔnɔna la mairie ka fanga dan b'a la an b'o la président y'a yira président transition k'a fɔ a b'an dɛmɛ a b'a dɔn ni dunanw nara an ka jamana kɔnɔ n'i bɔra aéroport la k'i bɛ don dugu kɔnɔ i bɛ fɛn fɔlɔ min o de bɛ to i kɔnɔ n'a fɔra i ka don dugu kɔnɔ dibi la yarɔ o tɛ ko cɛ ɲuman ye yelen ka kɛ bɛɛ ka lafiya o kɔnɔla yɛrɛ la yelen bɛ kɛ sira mun na a bɛ dɔ bɔ tiɲɛli la an bɛ se ka fɛn fɛn fɔ o ye ka barika de da président transition ye parce que anw fanga dɛsɛra yɔrɔ min ale y'an dɛmɛ an tɛ se ka min kɛ an ka se k'o kɛ. Nin yelen kura ninnu dɔnbagaw y'a yira ko yelen ninnu bɛ labaara ni tile ye wa ko lɛrɛ 12 bɔɲɔgɔn ko mɛnɛni fanga de bɛ u la dongo don u waleyali bɛ jamanakuntigi General d'armée Assimi Goïta ka jamanadenw dɛmɛni yira ɲɛ wɛrɛ kan a ka dɛmɛ lasebaga Agibu Danbele bɛ min sɛbɛntiya. An bɛna a bolo caman bɔ bi an bɛ ka lampadaire solaire monter Bamakɔ axe belebeleba 2 kan parce que an y'a dɔn dibi min bɛ Bamakɔ bi président de la transition bɛ fɛ k'a ka dɛmɛ de lase mairie ma et puis surtout mɔgɔ minnu bɛ sira ninnu kan ani mɔgɔ minnu bɛ sira ninnu da la pour que ka yelen dɔ las'u ma ka EDM fɛnɛ dɛmɛ a ka baara la an y'a ye ala ma mɛn an ye groupe 25 di EDM ma pour que k'u dɛmɛ u ka baara la o bɛɛ président de la transition bɛ fɛ k'a ka dɛmɛ lase maliyɛnw ma et puis k'a fɛ maliyɛn tɔw ye dɔɔni bɛ minnu bolo an ka ɲɔgɔn dɛmɛ mɔgɔ fɛn bɛ se ka nin baara ɲɔgɔnna kɛ yɔrɔ wɛrɛ la o k'o kɛ pour que maliyɛnw ka se k'u ka hɛrɛ sɔrɔ. Yelen kura ninnu donni baarakɛbaga ye Global Commerce General cakɛda ye a baara daminɛni ni a banni cɛ kuntagala janya bɛnkan ye tile 15 ye ka se tile 21 ma a cakɛda ni Bamakɔ meriba cɛ a baara bɛ o min ka mara kɔnɔ. Ayiwa nin kɔni ye kibaruya duman ye sabula nin b'a to sa bɛɛ lajɛlen kan ka se ka nin waleya ɲɔgɔnna ladege i ka kin kɔnɔ se bɛ minnu ye k'a lajɛ sa ka yelen kɔni k'a fɛ n'an bɔr'o la kunun ko u y'an wele k'an ka na pankurunjigi kɛnɛ na ko an ni appareil foyi kana taa journaliste welele k'a ni minɛn kana taa kɛnɛ kan k'a ɲɛ ka taa la ne yɛrɛ kun ɲɛna n ko in bɔra a ma nka zen ta tiɲɛ na o y'a sɔrɔ a si kɛ dɛ n'i ɲɛ tɛ ORTM yɛrɛ ka caméra m'a ta o ko diripa de k'a ta sɔrɔsiw kɔni baara kɛra cogo di Sadio Kamara yan'ale ka se kɛnɛ kan baro kɛlɛtigi de fɔlɔ nana
n'o ye chef d'état-major ye ale kunbɛra bɛɛ lajɛlen fɛ kunbɛli kɛlen kɔfɛ sa min ye Sadio Kamara ale yɛrɛ nana o ka sɔrɔ sa ka birifini bɔ minan ninnu na appareil ninnu Turkika minnu ye TPD dilan a sanna olu maa kelenw de fɛ ni nsen ta tɔgɔ de ye ko drone Akensi wolomasiri tabaw u yɛrɛ kun ka laɲiniba ye nin ye sabula IS jamanaw faralen ɲɔgɔn kan ka taa Tɛnzawatɛni kɛlɛ kɛ a dɔnna o de senfɛ sa ko Akensi ko ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ furancɛla fanga maaw ko fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ wolomasiri tabaw nafa n'a bɛ se ka baara kɛ n'u bɛ se ka baara kɛ n'a ye olu na o ɲini ka d'u ma Asimi ko bi min ye jamana in ye a ka basigi a ka se ka lakana jamanadenw ka taa ni ka segin ka nɔgɔya jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ an ka wolomasiri tabaw armée a ka jate diɲɛ armée baw fɛ o layidu dɔ o de timɛlen filɛ nin ye tancogo la yɛrɛma hɔrɔnya ale tali sira o fɛ drone Akensi anw kɔni ye min y'an ɲɛna tiɲɛ na u ye a kumaw ɲɛfɔ u yɛrɛ ka fɔla se min bɛ a ye o tɛ kɔrɔlen ye wa a bɛna n'a to fana a ka boli bɛ teliya a ka taa ni ka segin Mali a bɛ se ka bɛɛ lajɛlen lamini an lamini jamana bɛɛ lajɛlen fanga min bɛ a la a fana bɛ se ka bɔ mun ta a bɛ bɔ min b'a yɛrɛ bolo minɛn wɛrɛ fana b'a fana bolo a bɛ lajɛli kɛ kabini a wuli yɔrɔ a kan ka taa fɛn min nɔfɛ ka se ka o sama ka gɛrɛ a yɛrɛ la k'a ye k'a dɔn yanni a ka gosili kɛ o fana bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ Amara a bila ala kɛ a k'a la maaw k'a ye o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ min ye Akensi ye sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw de y'a to Mali taara ale san Mali y'a san kun min na o ye k'a fɔ TPD ale bɛ se ka waati min kɛ nin ta ka ca o ye nin bɛ mɛnli min kɛ sanfɛ tile kelen kuru kara Amara nin di jigin dɛ a tɛ ji min maa ti don a kɔnɔ wa min ye kɔnɔba n'i y'a mɛn kɔnɔba sogonda dɛ ni yɛrɛ don bɔmu olu dulonyɔrɔ bɛ a la a yɛrɛ ka bɔmu fana bɛ a bolo min ye ka se ka dɛmɛ kɛ ka kunnafoniw fana di a bɛ se ka o kɛ wa Amara min diyara ne a la ni sɛnɛ waati sera a bɛ se k'a mago ɲɛ fana han kuma tɛ nin waati in na m'a f'i ye n ko kana maa ɲɛda yira m'a f'i ye ni a bɛna na dɔ fara armée de l'air ale ka cɛsiri ni wulikajɔ kan Amara an y'u ɲininka ko den joli don k'an ɲɛ bɛ min na k'o don e fana ko ten ya an ko den joli don k'an ɲɛ bɛ min na k'an k'o lakali tiɲɛ na kunu u y'a sɔrɔ a si baara kɛ wolomasiri tabaw u ko ka foli ta ka ɲɛsin général d'armée Asimi Goïta ma ko sisan k'a ye juru don olu la min ye Alu Boyi Jara ye général na ale bɛ pankuru ko bɛɛ lajɛlen kunna aéroport la pankurutigi Sɔrɔdasiw ka gun kan a ko k'olu yɛrɛ t'a dɔn u bɛ min fɔ sa o ko fo n'a tɔ kɛra wulikajɔ ni cɛsiri ka jaabi ɲini ka di général d'armée ma ko parce que fɔlɔ a tun bɛ fɔ olu de ma ko armée de l'air à terre sabula kama kun t'olu la Asimi de nana ka na kama don olu la u bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min Sadio Kamara général de corps d'armée ko k'a fo kɛnɛ kan ye a ko k'olu bɛ miirina ni baara min na bi o ye maliyɛnw bɛ se ka lafiya cogo min maliyɛnw ye degun min kun maliyɛnw sɔnna ka muɲu mun kɛ maliyɛnw ye danaya min da olu kan a tɛ bɛn cogo si la maliyɛnw ka tila ka kasi ɲɛji ka se ka ye u la olu sɔrɔdasiw u bɛna n'u cɛsiri min ye wolomasiri tabaw yɛrɛ fana ye u ye bonyamasegin k'a ye Sadio ko a bɛ min ɲini u fɛ o ye minɛn ninnu minɛcogo ɲuman baara kɛcogo ɲuman n'a ye i n'a fɔ u ye tɔw kɛ cogo min na ale kɔni ka danaya b'u kan wa a b'a dɔn fana k'a fɔ ko minɛn minnu filɛ nin ye a bɛ se min b'a a la olu yɛrɛ b'a dɔn a bɛ se ka wulikajɔ min kɛ olu b'o dɔn wa u k'u jija fana Amara ni maa ye fɛn fɛn fɔ nin minɛnko la n'i tɛ sɔrɔdasi ye i b'a jɛ dɛ nka don nataw ni waati nataw wulikajɔ min na kɛ ni minɛnw ye o na kɛ bɛɛ lajɛlen k'a faamuya Sadio ko sɔrɔdasiw ma bi an bɛ yɔrɔ min jamanadenw olu ka wari u ka musakaw o de bɛ ka ta ka don nin na a tɛ ɲɛ cogoya si la fo baara ɲuman ka kɛ ni a ye sew ka kɛ jaabiw ka sɔrɔ min b'a to jamanadenw u bɛ ka danaya bɛ sinsin wolomasiri tabaw kan wa Amara minisiri ko minɛn wɛrɛw bɛ nale dɛ ko an k'an sigi ko don nataw la
ko minan wɛrɛw bɛ nalen olu kɔni olu t'u taa fiyewu n'u ma jamana in jɛya k'a ban pewu k'a basigi k'a lafiya ka caman bɔ a degun na i n'a fɔ ale Sadio Kamara yɛrɛ delila k'a fɔ cogo min na don tɛmɛnenw olu kɔnɔna na donc kunungo nin baara de tun bɛ aéroport la ani ŋɔni kɛra Zé aw bɛɛ ma wele a kana dig'a la dɛ a tɛ se ka taa kɛnɛ bɛ kan tuguni n'aw taara aw bɛ jaw ta k'aw to yɔrɔ la fɛn dɔ bɛ olu man ka ye nin ye min bɛ se ka ye quoi voilà min bɛ se ka ye o de ye nin ye an bɛ dugawu kɛ sa nin ka fana ka kɛ sa lafiya ka na Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ se cogo min na ka lafiya sɔrɔ an ka jamana yɛrɛ ale kɔnɔna na ka armée fo min ye sɔrɔdasiw ye k'u fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ani ministre Sadio Kamara général de corps d'armée a n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ yaasa ka taasibila kɛ kunungo la k'i miiri baara min kɛra sɔrɔdasiw ka gun kan a bɛ fɔ yɔrɔ masa ko musée de l'armée n'o ye sɔrɔdasiw ka fɛnkɔrɔmara yɔrɔ ye a taara ka t'i ɲɛda yen kan Sadio Kamara a taara sa a y'a yira k'a fɔ ko min ye musée in ye a kuma fɔra ale ye koyi maa caman bɛ k'a lakali maaw bɛ ka wuli ka n'a lajɛ a yira k'a fɔ ko musée in a tariku nana cogo min na Keba o ye k'a fɔ an ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Alpha Umaru Konare ye ale de taara Alizerikaw fɛ yen a y'a ye k'a fɔ nin ɲɔgɔnna bɛ Alizerikaw fɛ yen a sigilen ka na a ko wa ko armée maaw a y'aw labɛn san 1980 Alpha ko ka musée sigi armée tɔgɔ la koyi ko sabula ale ye min ye Alizeri min ma anw bolo an ka tariku bɛ cogo min ko fo ka dɔ fara a kan so dɔn jiri dɔn Alpha ko yɛrɛ dɔn k'o de ɲɔgɔn tɛ maakɔrɔ bonya ka tɔnɔ sɔrɔ o la siniɲɛsigi k'i sinsin o kɔrɔ ko f'i k'i miiri kunungo la o de la sa sɔrɔdasiw olu fana ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa ka se ka musée in sigi Sadio donnen a kɔnɔ a y'a ye k'a fɔ ko ja donso de y'an ka sɔrɔdasi fɔlɔw ye an ka sɔrɔdasiya nana cogo di sɔrɔdasiya falenna cogo di gardiw nana cogo di baaraw kɛra cogo di fo kana se bi ma fo kana minɛnkɔrɔw sɔrɔ yen an ka pankuru kɔrɔw bɛ yen jamanakuntigi fɔlɔ n'o ye Modibo Keyita ye o fana ka mɔbili bɛ yen mɔbili in Keba histoire bɛ mɔbili in na dɛ histoire ba de bɛ mɔbili in na ja Modibo ka mɔbili in a waati diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ jamanakuntigi minnu bɛ yen ni olu kɔni kun ka nafolow bɛ se ka kɛ ka baara kɛ u ka jamana ye olu de tun bɛ mɔbili in sɔrɔ ko Modibo ale ni Américain ka président fila kun bolo dɔrɔn de bolo donc mɔbili min don halisa tɔ b'a la koyi a bɛ se ka boli a bɛ se ka taa yɔrɔ la an ka sɔrɔdasiw ka avion fɔlɔ fana Sadio taara ɲɛ da o fana kan armée ka avion fɔlɔ armée de l'air ka avion fɔlɔ o fana b'u bolo ye baara tun bɛ kɛ cogo min na ani kana bi ta lajɛ a yɛrɛ ko jɔn ko Ala tiɲɛ yɛrɛ la armée bɔra yɔrɔ jan a y'a ɲini u fɛ sa ko maliyɛnw k'an k'an jija an ka so ka taa an ka musée in lajɛ n'o ye armée ka musée ye an ka taasibila kɛ k'an hakili jigin kɔrɔlen na min ye wolomasiri taba kɔrɔlenw ye baara minnu kɛ u ye faso kanu min kɛ u ye baara minnu u sera ka fɛn minnu to tiɲɛna an bolo an ka se ka olu sinsin ministre n'o ye Sadio ye a taara ka t'i ɲɛda musée kan o de ye nin ye an b'a fɔ sa n ko musée in Keba a fana tutigɛba yɛrɛ o kun ye général colonel Sissogo ye ale de ye baaraba kɛ ka fɛnw caman ɲini Ala ale fana ka kalifa minɛ a la an bɛ taasibila k'a fana ye sabula musée yɛrɛ ka diya mɔgɔw ye armée mɔgɔw k'a k'u kungo ye o sɔrɔla ale de la pour que a ka se ka bi sɔrɔ premier ministre kunungo ale tun bɛ CNT la CNT maaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko sariya sɛbɛn min kan ka ta kalatako la an ka jamana kɔnɔ députéw hakɛ dɔɔni sénateurs hakɛ dɔɔni baaraw kan ka mɔnɔbɔ cogo min kunungo CNT ka bolofara min bɛ yen n'o bɛ administration territoriale ni décentralisation kunna olu ye wele bila ministre d'État ma ministre de l'administration territoriale ma ale ni ministre délégué nka comme premier ministre fana don écoutez a jama kɔni bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen min ye an ka monsieur ye Yusufu Z Kulubali ale n'a ka maaw u ye ministre lamɛn a ye ɲɛfɔli kɛ u ye heure fila bɔɲɔgɔnko u y'o de kɛ kuma na yaasa sariyakisɛ minnu kan ka ta n'a bɛ fɔ ma ko loi organique ka kɛ ni constitution kura ye élection kuma kɔni o de mɛnna u mɛnna o de kan kosɛbɛ sabula kalata nataw kan ka sigi sen mun kan sariya minnu kan ka kɛ ka baara kɛ wasadenw u bɛ o de labɛnni na
u tilalen ministre la min ye fasodenw ye u bɛna olu lamɛn bɛrɛbɛrɛditɔ min na lamɛn sabula min ye sɛbɛn ninnu ye a bɛ bɛɛ lajɛlen de kun kan nin waati in na o baara o de bɛ ka kɛ n'Ala sɔnna ma fana sini sɔgɔma premier ministre a bɛ taa énergie la énergie du Mali ka t'i ɲɛda yen direction ba kan baara bɛ ka kɛ cogo min na olu bolo adu n'a ka mɔgɔw olu fana bɛ labɛnna yaasa ka premier ministre kunbɛn sini ko nɛgɛ kanɲɛ 7 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye k'a ɲininen no fana énergie baarakɛla bɛɛ lajɛlen fɛ u ka ko bɛ sigi sen kan sa yaasa min ye ministre ɲɛmaa ye a bɛ se ka kunbɛn cogo ɲuman na cogo min na baaraw ka se ka tɛmɛ baaraw ka se ka tɛmɛ o kɛcogo ɲuman fana na n'Ala sɔnna ma sini sɔgɔma anw na Keba Jalo bila ka taa ye an tɔgɔ la fanga yɛlɛma bɛ sen na Bakari Traoré ni ale bilara refondation kunna ale ni Ibrahima Ikasa Mayiga olu kɔni ye falen kɛ min ni o kɛra n'a bɛ fɔ ma nanzarakan na ko passation de service Ikasa a kɔni ye bonyamasegin kɛ a ka maaw ye ale ka ministre so in a ministre fɔlɔ ye ale yɛrɛ ye sabula baara minnu kun kalifara ale la o ye yɛlɛmaba minnu bɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na Bakari Traoré a ye foli ta ka ɲɛsin Ikasa ma koyi k'a ye fɛn minnu kɛ ko olu ɲɛna baarakɛlaw yɛrɛ caman ye ministre tanu k'a waleɲuman dɔn kuma tɛ ale ka yɔrɔ in na ye technicien de ka ca olu caman y'a yira sa k'a fɔ ko baara min kun daminɛna a taacogo tun ka ɲi ni Ala sɔnna ma Bakari ko docteur Bakari Traoré k'a na i sen da Ikasa sen da nɔrɔ la yaasa baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min Sikasokaw fɛ yen ko tomati sɔngɔ o yɛlɛlen don nin waati in na nin ye dɔgɔkun kelen sa sannikɛlaw olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko tomati k'a sɔngɔ yɛlɛlen don den 4 n'o y'a sɔrɔ o tun ye 40 ye bi na o kɛlen don k'i yɛrɛ sɔrɔ 30 Sikaso sugu la tomati misɛnnin n'o tun ye dɔrɔmɛ 20 ye o kɛra dɔrɔmɛ 40 ye u ko min ye waliya minnu kɛra nin waati laban in na feerelikɛlaw ko o de nana na a ye ji bɛ ɲɔ tunu yɔrɔ tomati kɔni ko tɛ o ji n'a ye ɲɔ tunu kɔni tomati kɔni ko tɛ n'an bɔra yen bananbagaw olu bɛ ka fɛɛrɛ tigi sen kan u ka dugukoloko k'a don bɛrɛ la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ dugukoloko la bananba tribunali ale ye barosigi kɛ ni u ye hakili jagabɔ in kun tun ye min ye u kun ye baara min kɛ ka tɛmɛ u bɛ se ka o lawaleya cogo min dugukoloko minnu bɛ yen ni mankan b'o la dugu caman ni ɲɔgɔn cɛ fɔkɔ bɛɛ bɛ se ka kɛ a dɔw la cogo min u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛtɔnw ye ale ni baɲumankɛtɔnw olu de kɔni fara ɲɔgɔn kan n'o ye ONG Merci ye ale ni programme Jasi olu de kɔni hakilina in sɔrɔ Bankasikaw olu ye ɲɛgɛn tɔgɔla don o ɲɛnamaya min ye Bankasi kɔnɔna na sa nin kalo in tile 25 olu kɔni u ka dugu bɛ n'o ye Tanagaboyi ye Bankasi yɛrɛ kɔnɔna na sa ko baara in ko a kɛra ye bɛɛ lajɛlen b'a kalama bi k'a fɔ ko ɲɛgɛn ko a ka gɛlɛn kosɛbɛ an ka sigidaw la olu ye ɲɛfɔli kɛ a la yaasa ka se ka baaraw sigi sen kelen kan min ye ɲɛgɛn sanumanw ye ɲɛgɛn minnu bɛ yen ni maa bɛ se ka t'i yɛrɛ sutura kɔnɔna na sigidaw kɔnɔna na o kɔni o de yera ye u y'a yira sa ko a nafa ka bon kosɛbɛ jɛkulu minnu y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka nin kɛ sa o ye tɔn minnu bɛ yen n'olu kɔni ko yɔrɔw tiɲɛni olu b'olu juguya la ka taa se World Vision ma ale ni association Ɲamiɲa Bɛnkadi olu de kɔni ye baara in kɛ Joliba TV ale jaw kɛlen don finman ye nin waati in na Aki ale tun ye min fɔ ko a ye a ka sɛbɛn minɛ a la o lawaleyara nin waati in na maa si tɛ se ka Joliba sɔrɔ Joliba ka datuguli nana kun min fɛ sa o ye k'a fɔ ko min ye Aki ye dɔgɔkun tɛmɛnen ale kun y'u wele Isa Kawujim ko taara u ka baro kɛnɛ dɔ kan a bɛ fɔ min ma ko rendez-vous avec les idées kuma in sa ko kɔni fɔcogo de ma ɲɛ ka ɲɛsin Burukinakaw ma ntɛnɛn tɛmɛnen min ye fɔka bɛn kun ɲinina ko la Maison de la Presse fɛ olu yɛrɛ kun ni Aki maaw ye ɲɔgɔn ye yaasa k'a lajɛ fɛɛrɛ dɔ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na nka kununko wula fɛ waati min na maaw yɛrɛ kun hakilila tigɛlen don pewu k'a fɔ sa ko fɔka bɛn bɛ se ka sɔrɔ ko in na ko Joliba na bila a ka hakɛ kɔnɔna na kuma tɛ baarakɛla minnu bɛ yen olu kana to dusukasi ni kow la bɛɛ balila k'a ye k'a fɔ Joliba kɔni a tigɛra ka bɔ yen pewu u ka ɲɛmaa min bɛ yen n'o o ye Kwasi Wanzan ye ale yɛrɛ ko nin kɔni tiɲɛ yɛrɛ la fo ni bɛnkan ni ɲɔgɔn faamu nana nin ko in na yaasa ka se k'a fɔ olu kɔni jigi b'a kan k'a fɔ ko ɲɛmaaw na faamuyali kɛ Maison de la Presse ka médiation groupe min bɛ yen u ka se ka sigi sen kan Keba u kun kan k'a daminɛ ni nin de ye min kɛra nɛniw ni fɛnw na ni discours baw ni fɛnw na politikimɔgɔw y'u nɛgɛ presse fanga kɔrɔ t'a la tuguni
presse fara-faralen don bɛɛ b'i ka côté de la sisan fɛn dɔw bɛ yen n'aw y'u ye a y'u minɛ cogo dɔn foyi tun tɛ an bali an ka taa fɔ ko tiɲɛ na a ye joliba mago to nin kama nka bɛɛ y'i firi kuma kan ten min ka di min mɔgɔ minnu bɛ ka kuma fɔ n'i ko k'olu ka na ko ka taga i dɛmɛ u tɛ se ka fosi k'i ye hali a fɔ dɔrɔn sisan ko denmisɛnnin minnu bɔlen filɛ baara la u k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka kalo 1 sara ɲini ka d'u ma i t'a sɔrɔ a tɛ sɔrɔ hakili de bɛ kɛ ka baara kɛ ni nin fɛn fasugu bɛ jamana kɔnɔ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn foyi tun tɛ ɲɛ an ka nɛni ninnu bɔ a la ka discours ba ninnu ni déclaration a bɛ mun ɲɛ a kɔni b'i nisɔndiya dɔrɔn mais a bɛ mun bɔ mun na n'i ɲɛsin ko yɛrɛ ma ka taa tigiw yɛrɛ fɛ an bɛɛ bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn bɛɛ bɛ se ka taa ni mɔgɔ dɔ ye mɔgɔ dɔ fɛ min bɛ se ka sɔn o bolo an kun ma n'o kɛ ka bɔ discours in na ka bɔ kuma ninnu na san b'a sɔrɔ jeliba mɔgɔ bɛ ka baara kɛ nka ne ye déclaration ye i b'a fɔ ko ayi ko Mali yɛrɛ tɛ a bɛ dɔw yɛrɛ fana bɛ olu fana tɛ jeliba fɛ o n ko bɛɛ de b'a la u b'a fɔ dɔrɔn u da la nka a t'u dusukun na an bɛ dugawu kɛ komi sigi ka fɔ b'a ko ka hali bi u ni groupe min bɛ médiation na ala k'a ɲɛ ka d'an ma Burkinakaw ka acquis n'o ye conseil supérieur ye ale fana ye wele bila u ka kunnafoni gafe ma n'o ye observateur palga ye k'olu tun ye sɛbɛn dɔ bɔ ka ɲɛsin Mali wolomasiri tabaw ma min ye observateur palga maaw ye sɛbɛn in a bɔra octobre kalo tile 17 ko san bɛ jigin cogo min k'anw ka général bɛ ka jala sɔrɔ o cogoya kelen in na Burkinakaw ka ɲɛmaw u y'u wele ko min ye sɛbɛn in fa siri ko observateur palga maaw k'u kana n'a ye sini k'u bɛna na a lamɛn yaasa k'a dɔn k'a fɔ kun min y'a bila sɛbɛn in na observateur palga ni kunnafonidila ɲɛma ani kunnafonidila min ye sɛbɛn in fa siri k'u bɛɛ lajɛlen ka taga ɲɔgɔn fɛ yen olu ka nin bɛ taa front na ale bɛ taa front na a kunnajalen ye front ye koyi joliba datugura ya journal bi jɔ o kɔrɔ ala ka hakili ɲuman d'an ma farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan sa an b'a yira o la k'a fɔ ko an ka tɔnw olu bɛ bɔli la Keba an ka maaw bon an bɛ dugawu kɛ sa Espérance fana tɛ équipe denni ye Tunisie dɛ ale tɛ équipe denni ye coupe ninnu olu b'a kɛcogo dɔn et puis professionnels caman de b'olu bolo u ye 4 ni fu de k'an na an bɛ dugawu kɛ joliba mɔgɔw u denmisɛnninw don et puis bon ni an fana siɲɛ fɔlɔ ye ka don nin fɛn ninnu na an bɛna n'a ko ɲɛɲini an bɛ dugawu kɛ sa ni kɔni ka kɛ fili ye joliba denmisɛnninw bolo u ka wuli ka jɔ kɛ sinon joliba bɛ se dugutaga bɔlɔntan de la kosɛbɛ n'ale bɛ kɔkan kɔni ale ye kɔkan équipe ye wulada in na bɛɛ welelen don Omnisport Modibo fɛn na 26 mars la donsara 200 Stade Malien ale ni Afrique du Sud kaw fana bɛ jouer coupe CAF la an nata ye nin ye Lassana Kuma ye ale kɔni ko ko u b'u jija sa ko ka gagner so n'u sera ka se fɔlɔ sɔrɔ olu tun bɛ nin na salo olu tun bɛ poule la salo bon olu kan ka fɛn dɔ fana caman ɲɛdɔn ka tɛmɛ joliba fana kan min ye stade supporter ye sa o kɔni ko bɛɛ welele Mali farikolo ɲɛnajɛ kanuba bɛɛ ka taa u senkɔrɔma don Lansara don n'ala sɔnna a ma an na Keba bila ka taa ye komi ale ka mɔgɔw ye bɔlɔntanaw ye ale ka taa a ko Keba ni hakili tɛ e tɛ taa terrain na kana kɛ ne ɲɔgɔnko ye dɛ ne ni terrain jalen t'a san dɔn ne ni terrain hali t'a san fo n'a kɛra politique mɔgɔw mana an wele an kɔni bɛ t'o la o y'an ka baara ye olu n'anw bɛɛ ye kelen sisan an ye min fɔ aw ye kuma daminɛ na an sera o de ma Laji i ni sɔgɔma solika wuli ma nɔgɔn kuma tɛ jeune engagé an bɛ aw fo faleya ka fɛn fɛn sɔgɔlen na an na sɔgɔmada na k'u fo k'u waleɲuman dɔn waati laban min na e tun bɛ bɛɛ yan e tun bɛ wuli ka jɔ la baki ale tun kan ka yɛlɛ ji ka aw fɛ yen hakili la k'a fɔ baki yɛlɛla sisan baara wɛrɛw fana aw y'olu fana boloda ani Sala Babi fana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a ko bɛ cogo di nin waati in na jeune engagé ka bɔ faleya ne comme il y a cogo min na ne fɛn an ye association min sigi Faleya n'o ye association des acteurs engagés pour le développement de Faleya bon ne y'o ɲɛmɔgɔ ye
an kɔni i y'a fɔ cogo min na an kelen ka wuli ka jɔ sabati kosɛbɛ kosɛbɛ comme précédemment an kun ye baki wulili fo cogo min na effectivement entretien banna grâce au préfet du cercle de Kenyeba parce que ale de ina comme écrit ni ina comme taara ka taa devis ko après ka taa baaraw daminɛ donc maintenant 2 mois après renouvellement banna complètement donc baki yɛrɛ bilara service là c'était lundi le 19 du mois dernier donc bi alhamdulillah u fait tagani nga segi fale a Kenyeba comme fale ko tigelen do Kenyeba la samia fait ni a sans sabaye c'est ça donc a kɛra sababu ye vraiment o tagani nga segi o nɔgɔyara donc baloko ni furako ni fɛnw gɛlɛya mun kun b'an kan a kɛra sababu ye o caman nɔgɔyara donc ni yɔrɔ la fɛnɛ an bɛ ministre de la jeunesse fo et des sports parce que an ye wuli ka jɔ fɛn kɛ association hukumu kɔnɔna la ka se ka an ka jamanadenw dɛmɛ donc an ye wele bila ma fɛn o fɛn na n'a yɛrɛ ma kɛnɛ sɔrɔ a b'a ka mɔgɔw bila ka taa maintenant an ye formation minnu kɛra sibi a y'a ka mɔgɔw bila ka taa clôture la et en même temps bagi yɛrɛ fɛnɛ cérémonie la voilà donc maintenant a ka chargé de mission fana déplacé la kɛrɛnkɛrɛnya la non Sango Bobo voilà Bobo ok Bobo fana kun b'a kɛnɛ kan bon ale taara ka taa ministre représenter donc Kenyeba autorité fana bɛɛ lajɛlen y'a accompagner bɛɛ lajɛlen y'a accompagner ka taa bagi inauguration na inchallah ayiwa bagi bɛ cogo di sa ji a bɛ ka se mobile kɔrɔ non a bɛ ka se mobile kɔrɔ hali chaque jour an yɛrɛ bɛ weleli kɛ hali kunu TP responsable min bɛ yen nɔ madame Maïga hali sɔrɔ n y'a wele o y'a sɔrɔ vers 22h o y'a sɔrɔ an ka muso tinto dɔ bɛ fɛn na o y'a sɔrɔ ale tun bɛ degun na o y'a sɔrɔ ale ka mɔgɔw yɛrɛ kun ye baara jigin donc maintenant ne y'a wele ko bon ko a b'u wele sa u bɛ boli ka na u tigɛ donc voilà donc maintenant a kɛra sababu ye bagi taara u tigɛ rapidement ka se ka Kenyeba CESCOM sɔrɔ quoi vraiment tagani ka sigi kɔni vraiment bagi alhamdulillah a bɛ ka hakili to entretien na kɔni entretien effectivement hakili b'a la an yɛrɛ kelen ba les deux côtés du fleuve vers Kenyeba et vers Falea an kelen ka lampadaire k'a la pour les cas d'urgence ka lampadaire kɛ bagi aw kɔni asimiya oui ah non oui an ye lampadaire k'a la donc an ye lampadaire voilà ba côté dɔ in na an ye lampadaire kɛ yen nɔ vers Falea an ye lampadaire kɛ bagi yɛrɛ fana bakun na an ye lampadaire k'a la puisque o kɛkun ye min ye su fɛ ni urgence minnu nana par exemple sura an wulila cogo min na k'a fɔ ko muso tinto dɔw bɛ yen nɔ k'a bɛ dugu kɔnɔ kosɛbɛ donc maintenant ni lumière tɛ yen bagi tɛ se ka mouvement kɛ su fɛ donc an y'olu bɛɛ kɛ pour que bagi fana ka se ka mouvement kɛ su fɛ. acteur engagé bagi kɔfɛ aw ye mun kɛ yanni tile fila in cɛ ou bien mun b'aw bolo. Bon, bagi kɔfɛ alhamdulillah bon comme on be projet dɔ kan donc ni ka c'est-à-dire on a dans ce projet on a fait la présentation de la commune de Falea donc cogoya min na an bɛ se ka yen sɛnɛkɛyɔrɔw bɛ se ka lakodɔn sanubɔyɔrɔw bɛ se ka lakodɔn lieux touristiques ni fɛnw olu bɛ se ka lakodɔn ani c'est-à-dire résumé l'historique de Falea sigira sigicogo juman na jɔn ne y'a sigi donc jɔn ne kɛra dugutigi fɔlɔw ye jɔn ne kɛra a maire fɔlɔw ye donc maintenant an y'o bɛɛ kɛ document in na walasa an dɛmɛbagaw ka se k'a lakodɔn diɲɛma ka se k'a lakodɔn an bɛ fɛ o document in kelen kɔfɛ an bɛ ka comme partenariat bɛ association ni coopération allemande cɛ donc ni a centre bɛ sibi sisan no centre b'u bolo sibi ni a coordinateur national ye Salaba bi ye ala kɛ an ye baarakɛɲɔgɔnw b'an ni ɲɔgɔn cɛ sisan dans les jours à venir nous comptons c'est-à-dire ka document ni présenter a partenaires la walasa u bɛ se ka an dɛmɛ cogo min na an fana u ka se ka investir an fana ka commune na walasa an ka denmisɛnninw fana ka se ka bɔ chômage la quoi. an y'a ye k'a fɔ fana i bɛ ka taga papier yira mɔgɔbaw la kunun ko yɛrɛ i ni ministre de la jeunesse de sport ye ɲɔgɔn ye sɛbɛn min yɛrɛ bɛ y'a yira a la an b'a dɔn k'a fɔ aw n'ale fana bɛ baara kɛ ko bɛ cogo di bi yen ministère la. Effectivement ani ministre ye ɲɔgɔn ye kunun sɛbɛn yɛrɛ y'a don a exemplaire n'a exemplaire kelen yɛrɛ nana bi voilà donc sɛbɛn in fana na donc ala kɛ kunun ministre alhamdulillah comme ministre de la jeunesse mɔgɔ don n'a bɛ an n'a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa mɔgɔ don ni jamana kanu b'a la wa ala sɔrɔli fɛnɛ a ka nɔgɔn parce que ne y'a dɔn kunun k'a fɔ vraiment
mɔgɔ de don mɔgɔ min ni jamanadenw mago b'a la su ani tile après le ka jamanadenw reçoit k'u ka degun dɔn donc o hukumu kɔnɔna la comme an bɛ association bɛ activité de citoyenneté kɛ donc maintenant o hukumu kɔnɔna la donc projet in kelen an y'a ɲini kunu ka taa d'abord k'a fɔ dan tɛ foli min na ni a ye accompagnement minnu k'an ye ka tɛmɛ ni formation ni an ka bagi cérémonie ni fɛnw donc an ye o foliw kɛrɛnkɛrɛn ka bila la donc en même temps an ye projet nin fɛnɛ présenter la donc a y'a ye a diyara a ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Ayiwa i bɔlen n'i taara ministère de la santé la parce que a bɛna fɔ aw ka CESCOM ko b'i ni kan kosɛbɛ wallahi bon an yɛrɛ kun y'a annonce kɛ bagi cérémonie don comme ala y'a kɛ bagi cérémonie la kɛ autorité bɛɛ y'a accompagner donc c'était le lieu aussi de passer les messages défi wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ n'o ye kɛnɛya ye kɔrɔ ɲɛnama la ni kɛnɛya tɛ yen nɔ foyi tɛ yen nɔ. Fala population, la commune de Fala compte 21 villages et une population d'environ 19 000 habitants. Donc maintenant, Fala village même, docteur Sobe Romena, à peu près il y a 4330 habitants. Donc au docteur So au citation on a donc comment enfin on y DTC mɔgɔ min bɛ comment mɔgɔ minnu ye docteur So ɲɛmɔgɔw ye Faliya an n'olu jɛra bagi kɔfɛ an jɛra ka an wulila ka se u ma walasa an ka se ka fara an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni comme an tɛ docteur So cogoya dɔn mais olu de ka baara don ka fara asako ɲɛmɔgɔ kan walasa maintenant docteur So mina minnu b'a manqué problème minnu bɛ yen nɔ présentement an ka se ka a recenser ɲɔgɔn fɛ an ka se ka wuli ka se ɲɛmɔgɔw ma voilà walasa ni u bɛ se ka an dɛmɛ cogo min na hali n'o an yɛrɛ fɛnɛ bɛ comme an bɛ continuer ka dɔ kɛ cogo min na mais autorités fana mana se ka an accompagner o fana ka se ka dɔ sara a la donc vraiment o fana ka se ka an dɛmɛ o hukumu de kɔnɔna la donc an ye recensement kɔfɛ problème minnu bɛ yen nɔ problème caman de bɛ yen nɔ o kɔfɛ kunu donc an ni ministre bolo audience la donc an taara se ministère de la santé la ala kɛ ministre ka conseil technique dɔ bɛ yen an sera an ye ale y'an reçoit y'an bisimila ka ɲɛ kosɛbɛ donc maintenant an nana comme déjà que an ye lettre kɛ donc k'a ci u ma donc an ye lettre jira a la donc a yɛrɛ ye lettre kalan donc a y'a jira ko an ka CESCOM na ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko a fɔra ko frigo ni fɛnw tɛ yen nɔ ko o bɛ se ka kɛ cogo di ko hali n'o y'a sɔrɔ ni vaccination minnu bɛ kɛ quotidienne waati ma waati ko vaccination minɛnw olu bɛ mara cogo di an ko bon effectivement vaccination minɛnw kan ka mara yɔrɔ la yɔrɔ min ni frigo kɔnɔ suma kɔnɔ mais an ka yɔrɔ la panneau tɛ CESCOM min na courant kelen tɛ yen nɔ bon fura mara cogo kɔni fo ni ɲininkaliw kɛra n'o y'a sɔrɔ u bɛ k'u mara cogo min na mais Fala CESCOM bɛ état min na an kɔni bɛ min dɔn an kɔni n y'a jira a la k'a fɔ ne tɛ dunan ye n wulila Fala n mɔna Fala n sigilen bɛ Fala CESCOM bɛ se lahalaya min na pour l'instant fura mara yɔrɔ ne kɔni n tɛ se ka détail b'a di mais en ce qui concerne comme n'a sababu kɔni ye courant de ye courant kɔni tɛ yen nɔ donc ka fara degun minnu bɛ yen nɔ ni an ka laɲini ye équipement ko ni ambulance ko ye an y'a bɛɛ kɔni énuméré lettre nin kɔnɔ k'a jira a la yɛrɛ y'a kalan an ka sɔrɔ ka taa déposer courrier la walasa ministre bɛ se ka ye cogo min na donc avant même ça donc il a pris le soin parce qu'il était dépassé parce que an kɛlen ka équipement minnu wala ɲɛfɔli k'a ɲɛna équipement minnu énuméré comment on dit dans la lettre donc directement il a pris le soin le directeur régional de la santé a y'a wele ko a mago bɛ Fala CESCOM Fala docteur détail la sisan donc maintenant an sigira dɔrɔn 10 minutes plus tard directeur régional y'a jaabi k'a jira a la k'a fɔ ko bon ko Fala docteur ko ça va ko DTC bɛ yen nɔ ko matron bɛ yen fɛnw bɛ yen mais maintenant au delà de ça ko mais ko CESCOM filanan min jɔra n'o bɛ an ka Fuladugu dɔ la n'o ye Dar Salam ye ko donc ko depuis o jɔra i n'a fɔ ka taa ni san 2020 waati ye ko kɔni k'o datugulen don parce que ko depuis a jɔra ko u ma équipé ko kɔni o datugulen don mais n'i y'a ta k'a lajɛ ni Fala dugu ye dugu 21 ye maa 109 à peu près CESCOM in bɛ lahalaya min na bi donc a ka gɛlɛn kojugu donc o de kama an kɛlen ka vraiment wuli ka jɔ kɛ walasa an bɛ se ka dɛmɛ cogo min na an bɛna taa mara fan fɛ inshallah yani ani Faleyakaw yɛrɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ CESCOM ko la sɔɔni san an bɛ taa mara fan fɛ
Sisan an bɛ taa Faleya nin waati na min ye Faleyakaw ye Laji y'a fɔ cogo min ani dugutigi bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Salifu Keyita ye. Salifu Keyita i ni sɔgɔma. Dugutigi i ni sɔgɔma. Allo? Allo? Dugutigi i ni sɔgɔma. Aba ani sɔgɔma somɔgɔw bɛ di? I Keyita. Denmisɛnninw bɛ di? I yɛrɛ dun? A baasi foyi tɛ n na e dun? An b'a la tanu. Jamu duman? Tarawele. I Tarawele. Ayiwa an bɛ Faleya dɔgɔtɔrɔsoko de kuma na. Dɔgɔtɔrɔso in yɛrɛ bɛ cogo di bi? Bi ayiwa an kɔni d'abord sɔnni n ka kuma daminɛ n ka foli b'aw bɛɛ ye. O diyara n ye. Aw mun ye occasion d'an ma ka an ka fɛla fɔ dɔgɔtɔrɔko kan Faleya. O foli b'aw ye. Diyara n ye. Bon ni an bɛ kuma de lasurunya la. Dɔgɔtɔrɔso min bɛ yan je peux dire que dɔgɔtɔrɔso tɛ a cogoya di. La première des choses n'i y'a mɛn dɔgɔtɔrɔso c'est des personnes qualifiées. Awɔ. O tɛ yan. Dɔgɔtɔrɔ fɛn fɛn bɛ yan c'est la mairie qui les paye tous. Mairie de b'u sara. Mairie de b'a bɛɛ sara. A mɔgɔ tɛ yan min ye gouvernement ta ye o mɔgɔ tɛ yan. E y'o faamu? N y'o faamu. Mɔgɔ tɛ yan ni mairie tɛ min sara la c'est la mairie qui paye tous. Il y a de 6 personnes. Bon n'i sera infrastructure ma. Bon komi a dɔgɔtɔrɔ dɔw sigilen bɛ yan. An bɛ se ka ni ne tilala an bɛ se k'olu ɲininka a soko bɛ cogo min na ani o yɛrɛ bɛ cogo min. Fɛn ɲɛnama tɛ yan u yɛrɛ bɛ se ka u bolo baara kɛ ni min ye a tɛ yen. O tɛ yen. N'i sera maternité ma. O b'a fɔ ko minɛn t'u bolo. Bon an bɛɛ boloma dalen bɛ pharmacie ne ma. A bɛɛ DCI. Or bana dɔw bɛ yen est-ce que DCI bɛ se ka olu furakɛ wa? DCI tɛ se. DCI tɛ se. Bon an bilalen don comme ça farafin ka kuma de don an bilalen don sous la protection du bon Dieu. Ouais. Sans quoi il n'y a rien de sérieux. Donc dugutigi e ka fɔ la foyi tɛ dɔgɔtɔrɔso in na min bɛ aw yɛrɛ jigi sigi wa? Min b'an jigi sigi? An ka Faleyakadenw minnu bɛ yan k'u engagé ka na an furakɛ olu kelen dɔrɔn de bɛ se ka kɛ an jigi ye. N'o tɛ fɛn wɛrɛ tɛ yen dɛ. Ayiwa an bɛ kuma di Asako ɲɛmɔgɔ ma n'o ye Boubacar Keyita ye. N'ale b'i kɛrɛfɛ. Awɔ a bɛ n kɛrɛfɛ an bɛɛ bɛ yan. Ayiwa Boubacar Keyita. Salamalekun. Boubacar Keyita i ni sɔgɔma. Awɔ ni sɔgɔma. E ye Asako Faleya Asako ɲɛmaa ye. Awɔ. I bɛ se ka mun fara dugutigi ka kuma kan ka kɛ ni aw ka dɔgɔtɔrɔso in ye? Voilà ne bɛ se ka min fara a kan. Vraiment n'aw kɔni m'an dɛmɛ solution foyi t'an bolo yan. Solution t'an bolo yan parce que ni samiya yɛrɛ sera an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ. Ala de b'a dan dɔn. I y'a faamu? DTC min b'an bolo yan. Samiya kuru mumɛ kɔnɔ a tɛ yan. Donc an ka aide-soignants min bɛ yan. Olu de b'u débrouiller samiya mumɛ kɔnɔ. O ye kelen ye a furako fana. Furako. Furako gɛlɛya b'an kan parce que fura min bɛ ka na DCU de don. I tɛ se ka bana dɔ furakɛ. A sabanan an ka dɔgɔtɔrɔso kuru a ko ko bɛɛ binnen don. Yɔrɔw min jɔlen don a bɛɛ pɛrɛn-pɛrɛnnen de don. Vraiment gɛlɛyaba de b'an kan moto yɛrɛ Asako yɛrɛ de y'a débrouiller ka moto kelen ɲini k'a di vaccinateur ma pour que u bɛ se ka u ka vaccination kɛ sinon hali moto bɛɛ jɔlen don moto fila a bɛɛ jɔlen don. Ayiwa président o kɔrɔ ko dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ t'aw bolo sa kɛ.
Ngo koro dɔgɔtɔrɔso tɛ aw bolo sa kɛ, aw bɛ degun na kɛ. Awɔ, degun fanga yɛrɛ de b'an kan. Ayiwa, ni Talata Keyita b'a aw kɛrɛfɛ matron. Awɔ. N'an bɛ se ka ale fana ka kumakan sɔrɔ komi ale de bɛ muso jigi kɛ. Awɔ. Na ale fana ka baara bɛ kɛ cogo min na n'a bɛ se ka min ɲɛfɔ an ɲɛna a ko la. Awɔ. Awɔ, n'a bɛ se ka kuma da ale fana ma. Awɔ, a bɛ yan. Allo. Allo, ne ba i ni sɔgɔma. Nse, ni sɔgɔma. I Keyita. Tɔɔrɔ sɛ. Nase. Matroni ye baara bɛ cogo di i bolo nin wagati in na Faleya? Baara bɛ cogo min na n bolo vraiment que de na kosɛbɛ. N'o bɔra yen an n'ali ninnu ni muso jiginna o kan ka laliw min na liw tiɲalen don sisan. N'o bɔra yen jiku fana b'an na dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ parce que u ye dɔgɔtɔrɔso jɔ tuma min na u ye robinet min na don an na bureau ninnu kɔnɔ u si tɛ kan ka marcher. Miran ko fɛ maternité ni miran man kan ka ta u bɛ man kɛlɛ na de kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ. Donc minɛn yɛrɛ tɛ aw bolo min bɛ se ka muso jigin baara kɛ. Awɔ, minɛn t'an bolo min bɛ se ka muso jigin baara kɛ kosɛbɛ a t'an bolo. Ayiwa, welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin faamaw ma? Welekan min b'an bolo ka ɲɛsin faamaw ma, faamaw ka ko jɔ an na dɔgɔtɔrɔso la. N'o bɔra yen o k'an dɛmɛ ni bolifɛn ko la parce que ni bolifɛn tun bɛ yan ni boli de k'an bɛ bɔ ka taga peseli kɛ duguninw na o bolifɛn t'an bolo. O dun ni mɔgɔ man bɔ dɔrɔn an tɛ se ka mɔgɔ caman sɔrɔ cotisation prénatale la. N'o bɔra yen ni minɛn ninnu dafalen bɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ o k'an dɛmɛ o fana na kosɛbɛ. Ka taa jiku fana o k'an dɛmɛ jiku la parce que ji kan ka to maternité kɔnɔ yɛrɛ yɛrɛ de. Ji kɔni man ka dɛsɛ maternité kɔnɔ tiɲɛna. Voilà, jiko b'an na maternité la kosɛbɛ yɛrɛ. Ayiwa, o diyara an ye. Awɔ. I Keyita. Nse Traoré ka. Awɔ, Traoré don. Awɔ, i Traoré. Keyita. Awɔ, Ala k'a ɲa k'a d'a ma, Ala ye sigina di a ma kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ. Amina yarabi. Alhaji nin tun ye Faleya an ye minnu sɔrɔ n'o ye dugutigi ye ka taa se CSCOM ɲɛmaa ma ale ni matron an bɔra k'olu de ka kuma lamɛn sisan. E yɛrɛ bɛ se ka mun fara ninnu ta kan yanni an ni DTC ka ɲɔgɔn sɔrɔ? N bɛ se ka min fara ninnu ta kan comme u y'a fɔ cogo min na comme an yɛrɛ ye ɲɛ bɛ dɔgɔtɔrɔso image la o donc comme an sera n y'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na précédemment an sera conseil technique ma kunun donc a fana y'a ka ɲininkaliw kɛ o dun o y'a ka baara cogoya ye parce que olu fana naturellement mɔgɔ minnu ye u ka lasigidenw ye yɔrɔw la u fana b' olu de contacter situation minnu bɛ yen mais n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min bɔra k'a jira sisan cɛ y'a fɔ cogo min na ko le CSCOM de Faleya est fonctionnel en tout cas sur les papiers kɔni sanfɛ. an ni Fofana bɛ ɲɔgɔn fɛ. Allo Fofana. Allo, ça va? I ni sɔgɔma. Faleya DTC. Awɔ. An b'a dɔn ko nin waati na i bɛ boloci la vaccination na baara ka ca i bolo. Je suis en supervision actuellement, oui. Ayiwa, anw bɛ fɛ ka n'i bɛ se ka min fɔ an ɲɛna aw ka dɔgɔtɔrɔso ko kan. Oui. Bon, pour le moment, vraiment dɔgɔtɔrɔso in kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a dɔgɔtɔrɔso kɔrɔman de don a jɔra ni kɔrɔman dɔ de. Depuis dɔgɔtɔrɔso in jɔra nin y'a est-ce que n bɛ se k'a fɔ depuis 2005 a jɔra. 2005. 2005 oui. A jɔra 2005 c'est pas jɔra 2005 c'est là. Équipement kɔrɔ minnu tun b'a a dotera ni équipement minnu ye. Voilà, au équipement de l'Iran. Imaginez-vous depuis 2005. Donc depuis 2005 foyi ma fale aw fɛ yen minɛn kura ma taa d'aw ma foyi. Minɛn n bɛ se k'a fɔ minɛn fana an yɛrɛ ye minɛn min san ASACO yɛrɛ ye minɛn min san k'a bila tel que les matériels de pansement et façon n'a bɔra olu la olu dun fana o fana tant que baara bɛ ka k'a la fana bon a tɛmɛ quoi parce que ni activité ka ca i b'o tɛmɛ kosɛbɛ quoi. À part les matériels de pansement, matériels foyi ma san ka na bila yen. Pansement dɔrɔn?
matériel tensiomètre. Bon, les tensiomètres actuels, le barrage en a quelques mois seulement, elle a commencé à faire. Voilà. Tout comme c'est matériel, on a besoin des équipements vraiment sanitaires, franchement. Aw mago bɛ mun ni mun de la docteur pour an ka se k'a faamuya aw yɛrɛ mago bɛ mun ni mun na. On a besoin de tables, de tables de consultation, tables d'accouchement, tables de CPNU, des frigos, des motos pour les vaccinations, pour les stratégies avancées. Voilà, donc on a nous voulons au Tabalou, des tables de réanimation, de réanimation. On m'a fait aw bɛ ka baara kɛ cogo di sisan nin si tɛ aw bolo. Bon, en réalité, on bɛ k'an débrouiller. N'a désiré mun na on le réfère. N'a désiré mun na n'a ni ka moyen temps ye kosɛbɛ an b'a référé ka na au niveau supérieur. Aw b'a référé mobili dun t'aw bolo. Bon mobili bɛ taa cogo min na les voitures de transport olu bɛ yan quoi bon an bɛ to ka an ka banabagatɔ caman bila voiture de transport de kɔnɔ ka taa quoi. Voilà bon n'u sera bada la an bɛ ambulance yɛrɛ kɛ ba comme an bɛ to ka Côte d'Ivoire ninnu sara donc ambulance bɛ na an nɔfɛ. Kɛmɛ ambulance de bɛ n'aw nɔfɛ. C'est ça. Ayiwa welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin faamaw ma. Bon welekan min bɛ n bolo vraiment ka dɔgɔtɔrɔso nin dɛmɛ matériel la pour que an bɛ se ka an ka baara bɛ se ka nɔgɔya an bolo cogo min na an ka banabagatɔ bɛ se ka référé cogo min na nɔgɔya la en même temps pour que an bɛ se ka an ka vaccination couverture vaccinale sɔrɔ cogo min na parce que en réalité sans les motos on ne peut pas vraiment aller faire les stratégies avancées donc il mago bɛ couverture vaccinale min na i tɛ se k'a sɔrɔ quoi. O ma e yɛrɛ bɛ k'i ka vaccin mara cogo di sisan courant t'e bolo frigo t'e bolo e b'a kɛ cogo di. Bon courant mun bɛ yen c'est pas j'ai pas dit que totalement il y a pas courant mais courant mun bɛ yen c'est pas suffisant quoi. A tɛ labɔli kɛ. Voilà a tɛ labɔli de kɛ sinon j'ai pas dit que vraiment le centre le centre n'a pas d'électricité. Il y a un peu d'électricité mais l'électricité mun dans a tɛ boli so ka se ka an ka frigo alimenter kosɛbɛ quoi. Waati dɔ la courant bɛ servir fo température de jigin fana obligé la ka frigo faga fo la en même temps ka vaccin labɔ ka bila population kɔnɔ ka u bila fo la après ni batterie tiɲɛna dɔrɔn an bɛ tila ka dɔ wɛrɛ an bɛ tila ka brancher tuguni donc la température ne doit pas descendre au-delà de 2 degrés 2 à 8 degrés n'a tɛmɛna ka sɔrɔ vaccin bɛ fiɲɛ quoi. Voilà. Ayiwa Fofana kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ. Kuma kuncɛ kuma min bɛ fɛ dɔrɔn k'aw fɔ an ka baara la aw cɛ aw ni baraji ala k'aw sara ala k'an bɛɛ lajɛlen sara an ka da fɛ an ka jamana kɔnɔmɔgɔw ye vraiment u k'an dɛmɛ pour que an fana bɛ se k'an jigiyɔrɔ sɔrɔ jamana jɔyɔrɔ la quoi. Parce qu'en réalité n cɛsirilen don mais situation géographique min bɛ yan la zone de Faléa n'est pas du tout accessible vraiment il y a des montagnes par-ci par-là bon a ma nɔgɔn quoi moto yɛrɛ n'a sanna k'a d'i ma a bɛ se ka kalo wɔɔrɔ kɛ i b'a sɔrɔ a bɛ tiɲɛna donc faut toujours k'a dɛmɛ sirako fana surtout sirako yɛrɛ sirako de ka gɛlɛn an na kosɛbɛ walayi n'an ka siraw réhabilité sisan donc a b'an nɔgɔya a bɛ taa ni ka segin nɔgɔya an ye ka taa yɔrɔ janw na hamo minnu bɛ yen n'an tɛ se k'u lasɔrɔ an bɛ se k'u lasɔrɔ facilement quoi. Ayiwa o diyara an ye. Voilà. I Fofana. Merci beaucoup. Elhaj an bɔra ka ninnu bɛɛ lamɛn mais ne ye fɛn fila la kɔlɔsi o tuma o Faleya ni Keɲeba ninnu mara ninnu sanubɔla ni fɛn minnu bɛ yen olu ta ye olu tɛ foyi ɲɛ cɛ ko sira tɛ yen kulu ka ca hali ni moto dir'i ma a tɛ se ka kalo 6 kɛ bon mɔgɔw dun b'a fɔ fana ko aw fana bɛ sanubɔ yɔrɔ de la. Bon i b'a dɔn n'i y'a ta k'a lajɛ Faleya officiellement bi a tɔgɔ mini caman mɔgɔ caman de ka permis bɛ Faleya parce que Faleya dugu jukɔrɔla nafa ka bon mais presque a bɛɛ bɛ exploration na donc maintenant bon n'i ye Faleya sira fana ta ka taa fo la Guinée comme an ka dernier village bɛ la Guinée frontière la donc Faleya sira nin yɛrɛ c'est la deuxième route nationale du Mali donc Faleya fana ni Keɲeba ça fait 84 km donc yanni bɛ se Faleya dugu yɛrɛ fana ma côte dɔ fana bɛ yen nɔ côte nin ka jan à peu près 5 km donc i b'a dɔn n'a fɔra ko donc yɔrɔ min na ni dɔgɔtɔrɔso ko ye problème ye et puis fana banabagatɔw fana tali ka se n'a ye Keɲeba i va parcourir à peu près 84 km ni ambulance ɲɛnama tɛ yen ka se ka o taga ni ka segin nɔgɔya ka sirako yɛrɛ nɔgɔya ka taga ni ka segin nɔgɔya i b'a dɔn a ka gɛlɛn fo k'a dama tɛmɛ
donc ni yɔrɔ yɛrɛ la an bɛ an ka l'association des ressortissants et amis de Fale n'o ye RSF ye an b'u fo kosɛbɛ kosɛbɛ dan tɛ foli min na puisque ambulance min yɛrɛ bɛ yen nɔ présentement ni a yɛrɛ n'a ye waati caman kɛ ka intervenir dans la commune ka mɔgɔw ta ka se n'u ye Keɲeba olu yɛrɛ de wuli ka jɔ kɛ à l'époque a bɛ san caman bɔ sisan olu yɛrɛ de wuli ka jɔ kɛ à l'époque ka se ka commune dɛmɛ ka se ka o ambulance sɔrɔ donc présentement o ambulance de bɛ panne na ni a ma ɲi mais a ye waati caman kɛ donc n'olu ka wuli ka jɔ yɛrɛ kɔni tɛ depuis Ala ye Fale yɛrɛ kɔni da an ma deli ka foyi sɔrɔ k'a fɔ ko ni ne dira ma k'a fɔ ko an fana bɛ se ka ko gouvernement bɛ k'an kɔlɔsi. Fofana yɛrɛ bɔra k'o fɔ sisan ko dɔgɔtɔrɔso jɔra depuis 2005 minɛn wɛrɛ foyi ma na depuis 2025 o minɛnw de b'a kɔnɔna na o kɔrɔ kɔni aw ɲinɛ kɛra aw kɔ de dɛ. Ah bon kɔrɔ an bɛ se k'a fɔ ɲinɛ kɛra an kɔ mais ne yɛrɛ nin yɔrɔ la ne yɛrɛ bɛ vraiment autorités interpeller vraiment puisque an yɛrɛ n'i y'a ye an tɛ ka nin waati na an ka association yɛrɛ sigi kunba ye nin de k'a fɔ jamana jɔ la c'est à dire an kana to waati bɛɛ k'a fɔ ko fɛn bɛɛ faamaw a ye na nin kɛ faamaw a ye na nin kɛ an minnu ye sigida an minnu ye sigida denmisɛnninw ye an yɛrɛ ka contribution ye min ye an yɛrɛ jɔyɔrɔ ye min ye avant k'an bɛ faamaw interpeller an se ye min ye an b'o kɛ fɔlɔ après an bɛ sɔrɔ ka faamaw interpeller mais min fɛnɛ bɛ taa au delà an se sanfɛ donc o la an bɛ faamaw interpeller u ka se k'an dɛmɛ i n'a fɔ ni dɔgɔtɔrɔso ko situation bɛ lahalaya min na bi mɔgɔ mun mana to Bamakɔ yan ka weleli kɛ ou bien ka fɛn mais ɲɛmɔgɔ minnu fana bɛ yen nɔ n'u kan ka dɔgɔtɔrɔso ko lahalaya ɲɛfɔ jɔnjɔn ka ɲɛsin ka se u ka chefs ma olu fana b'a fɔ ko bon ko c'est fonctionnel k'a ka ɲi mais i bɛ taa sɔrɔ ni Fale ta témoignage kɛra cogoya min na c'est accablant sur le papier c'est fonctionnel mais au fond i b'a sɔrɔ foyi tɛ yen nɔ mais u y'a fɔ dugutigi y'a fɔ cogo min na sisan Fale CESCOM in na ye agent fɛn fɛn bɛ yen nɔ a bɛɛ mairie ka agent ye mairie de b'a bɛɛ sara mairie de b'a bɛɛ sara mairie ka mɔgɔw talen don hali ni DTC min kumana ni mairie de b'a sara fɛn fɛn bɛ yen nɔ a bɛɛ aide soignant ni DTC in kelen de bɛ yan ni a tɔ bɛɛ aide soignant ye mairie de b'a bɛɛ sara gouvernement k'a fɔ personnel qualifié comme dugutigi y'a fɔ cogo min na o tɛ yen nɔ et une population de 19 000 habitants dɔgɔtɔrɔso kelen de bɛ yen nɔ ni bɛɛ jigi dalen b'a kan o de fana bɛ nin lahalaya in na une population de 19 000 habitants dɔgɔtɔrɔso fana bɛ dugu commune mairie bɛ yɔrɔ min na dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ bɛ o yɔrɔ la de o dugu yɛrɛ fana kɔnɔ Fale dugu yɛrɛ ça fait près 4330 habitants non a fɔra ko dɔgɔtɔrɔso de bɛ nin lahalaya in na donc ni ɲininkaliw ni fɛnw kɛra u b'a fɔ ko c'est fonctionnel k'a ka ɲi donc c'est facile à dire quoi mais au fond i yɛrɛ ɲɛ b'a la fɛn min bɛ yen nɔ donc vraiment an kɔni bɛ autorités wele nin yɔrɔ la an bɛ ministre de la santé an b'a fo kosɛbɛ dan tɛ foli min na a ka wuli ka jɔ la parce que an b'a dɔn depuis an nana a bɛ wuli ka jɔ caman de la a bɛ ka c'est-à-dire santé visage changer kosɛbɛ mais an b'a ɲini a fɛ vraiment u ka u hakili jigin Fale la walasa u ka se ka anw dɛmɛ an mago bɛ équipement min na dɔgɔtɔrɔso min ye jɔra 2005 a équipera 2005 fo bi n'a fɔra o ma dɛmɛ wɛrɛ sɔrɔ équipement ko sira fɛ i n'a fɔ liw plateau d'accouchement ni fɛnw donc i b'a dɔn a ka gɛlɛn kosɛbɛ an kɔni b'a ɲini ministre fɛ vraiment u ka se ka an dɛmɛ Fale bɛ yɔrɔ min na Fale Keɲeba ça fait 84 km et nous sommes derrière les foules Fale min u ka an dɛmɛ an ka se ka ambulance sɔrɔ an ka dɔgɔtɔrɔso ka équiper dɔgɔtɔrɔso ni yɛrɛ n'a u bɛ se ka dɛmɛ o dɛmɛ k'an ye k'a renouveler ka aw ka dɔgɔtɔrɔso ye tiɲɛ yɛrɛ la dɛ ni ne ye dɔgɔtɔrɔso ye ni ne ye Fale 19 000 habitants dɔgɔtɔrɔso ale de ye nin ye quoi a ye koko binnen ni ne ye dɔgɔtɔrɔso koko ye quoi ni ne ye dɔgɔtɔrɔso in koko ye fɛn fɛn filɛ nin ye nin bɛɛ dɔgɔtɔrɔso in jalen n'i taara sisan Fale i ye dugutigi ni man fili i ni dugutigi ni matron ni ASACO président bɛ kuma waati min na ils étaient dans l'enceinte du CESCOM u yɛrɛ bɛɛ ils étaient réunis dans l'enceinte du CESCOM u bɛɛ bɛ yen nɔ bon nin ye CESCOM image de en temps réel n'i taara sisan a bɛ nin lahalaya in la i yɛrɛ ma foyi ma don a la quoi voilà donc ni ne ye fonctionnel ye quoi Alhaji an ye dɔ kɛ kuma na ni kumakuncɛ kuma min b'i fɛ bon kumakuncɛ kuma min bɛ n fɛ vraiment ne yɛrɛ n b'aw fo dan tɛ foli min na kosɛbɛ aw ni ce parce que aw grâce à vous an yɛrɛ fɛnɛ ka kumaw bɛ se yɔrɔ la a kan ka se yɔrɔ min na jamanakuntigi b'an mɛn donc nin yɔrɔ la kɔni halisa an bɛ jamanakuntigi an b'a ɲini a fɛ Fale dɔgɔtɔrɔso ko Fale i tɛ dugudennin ye n'i ma fili dans le temps an ka Mali président fɔlɔ n'o ye président Modibo Keyita ye ale taara fo Fale ka taa Fale dugu cɛci ka taa fo ani Guinée frontière la donc Fale tɛ dugudennin ye autorités b'a dɔn Fale an se ye min ye vraiment u ka